Horonya TV lajɛba jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔkan foli ani tanuni ni waati na an bɛ a kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulibali belebele ni a ka denbaya ni waati na an bɛ u fana bɛɛ lajɛlen fo ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn k'u bɛɛ lajɛlen ka u bisimila an ka bi tɛnɛdon bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tilenna silamɛya kalo 7nan tile 10 na bi ni o ye arajaba kalo ye an donna a tile 11 su la san 1442 kira ka hijira san jace la bi ye février kalo tile 22 ye Nabila Isa ka bangeni san jace la bi kunnafoni kumabɔ bɛna kuma Hikmati Silamɛya kɔnɔna kunnafoniw kan ka taa se jamana kɔnɔna kunnafoniw hakaja jamana kɔkan kunnafoniw fana bɛɛ lajɛlen bi yan nɔ a y'aw bisimila ko kura o kunnafoni ninnu kɛnɛ kan sɔni an bɛna minnu ta aw ye kelen kelen. Kiraya ni nabiɲumanya tiɲɛ bi jɔnba minnu bolo dugukolo sanfɛ olu ka layiru bɛɛ lajɛlen dafalen don Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulibali Faruku belebele min ni a janbi a dalakan kelen kelen bɛɛ lajɛlen na n'a ko n ko ani bi a ka layiru talenw dafɛ belebele ye tɛnɛsu layiru ta ani dalibama cɛ k'a fɔ tɛnɛsu ni Ala ye o yira a balolen lafiyalen na a bɛ sigi ka Alahu subahanahu wa taala ka diinɛ sanuma in walafili Alahu subahanahu wa taala ka jɔnw ye layiru in ta furadama belebele in fɛ fo kana se bi ma fo ni lako gbɛlɛnw ye don min tɛnɛsu sigili bali n'o tɛ a sigi kɔni bɛ ka sigi sanga ani waati Ala sɔnna sura layiru in dafara Bako jikɔrɔni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ka bɛn silamɛya kalo 7nan tile 9 ma san 1442 kira ka hijira san jace la février kalo tile 21 san 2021 Nabila Isa ka bangeni san jace la Ala sɔnna sani belebele yɛrɛ kɛli cɛ ka kɛnɛ sɔrɔ sa ye fɛn ye Ustaz Muktar Berte ka taa se Imam Abdulahi Dunbiya ma olu bilala belebele ɲɛ wa maba caman fana tun nana kɛnɛ in kɔnɔ u bɛ si u ka diinɛ faamu bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ cogo min na sabu belebele ale de bɛ diinɛ in dɔn bi ka tɛmɛ bɛɛ kan belebele yɛrɛ Ala sɔnna o ma tɛmɛ sangani kan kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Faruku yɛrɛ ye kɛnɛ sɔrɔ kuma ɲɛbila kumaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ kɔrɔfɔw dila Faruku ma a sigila kira sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ barikama ni sigiyɔrɔ wasale ka kuma silamɛw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala an kun danbɛ don belebele min kan ni o ye Isra wal Miraji ye kira ka sanayɛlɛ Hikmati Silamɛya bɛna o min wajulu ɲɛnamaya Bako jikɔrɔni ndolanci kɛnɛba kelen kan ka bɛn marisi kalo tile 10 ma san 2021 a don kuncɛ o bɛ bɛn marisi kalo tile 11 ma alamusa don Bako jikɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ mangurutula Faruku kɔni kumana kosɛbɛ sura tɛnɛsu kɛnɛ ka sanayɛlɛ bonya ni a hɔrɔmaw kan o jumasina yugo fana nana ni o kunnafoniw ye a ye min fɛsɛ o kun kan an ka jɛ ka an ɲamada o kɔrɔfɔ dɔw fɛ cogo min ka se ka nisɔndiya yira ani ka Ala fo ka Ala barikada ni Mustafa kisi ani nɛɛma bi a ye ale ka bangeni ye kana dugukolo sanfɛ tɛnɛsu min ni a bi la ɲɛnɛmaya tɛnɛsu o tɛnɛsu ni a hakilina bɛɛ lajɛlen bɔra Faruku la Hikmadin Islamiya dajuru minɛba silamɛya darapo filefileba wajulukɛlaw ka masakɛ Elhaji Sɛki Umaru Seydou Kulibali o laada in na tilenna Bako jikɔrɔni ntolaci tɛrɛnba sanfɛ a bɛ dimanche février kalo tile 21 ma Rajaba kalo ale tile 9 san 1442 a wajulu kɛnɛ seereyara maaba caman fɛ Bako jikɔrɔni denw na section 5 denw na ka taa se hali bi Mamadu Mustafa kanubaw ma kisi ani nɛɛma bi a ye minnu bɛɛ lajɛlen kɔni nakun o ye kelen ye sani Faruku ka don kɛnɛ kɔnɔna la 22h30 waatiw Ustaz Muktar Berte ani Imam Abdulahi Dunbiya olu bilara Faruku ɲɛfɛ baaraw nun dunna kalandenw u ye maaw hakili lajigi jamakulu 10 na minnu ni daliba ma mago foyi ti olu ka seli la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɛgɛ kaɲa 23 waatiw Faruku donna kɛnɛ kɔnɔna la Faruku nisɔndiyalen ani a labɛnnen a y'a dankɔrɔba taama ka yɛlɛ podium sanfɛ o baara ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Elhaji Sɛki Umaru a ye kuma ta kuma minnu kɔnɔna
la namanya k'a fɔ an bi sana yɛlɛn kalo la Faruku ye maaw hakili lajigin hali bi bonya minnu ani hɔrɔma minnu kɛra ni kalo belebele o kɔnɔna la ka ɲɛsin Mustafa ka diinɛ sanumanba in ma. Muranga wala da bi sana yɛlɛn de kan sigitɛmɛ ne an ye dɔ fɔ su in na an bɛna lajɛ ni min b'o la waati kɔnɔ an ye suratu Israɛl de ta a aya fɔlɔ muru an bi o tafsiru de la ani walawalali minnu bi a kɔnɔ ni Ala ye sana yɛlɛn yɛrɛ do jira an na muru kira ni Ala ba ye tɛ taa tɛti min kɛ fasa fasi min kɛ Ala n'a ka kira Jibirila tɛ yen kuma tɛ Mikaila ma Israfila tɛ yen Azarila tɛ yen muru Hamalatul Arshi tɛ yen kurubiyunaw tɛ yen fiɲɛ tɛ yen yelen tɛ yen dibi ma deli ka se yen foyi tɛ yen fo Ala n'a ka kira o tɛ taa tɛti kɛra cogo min na sanayɛlɛ su n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n b'a wala da d'i ma karima fɔ Mustafa ye Ala ba ye a ɲɛ la o kɛra kɛcogo min na n b'a f'i ye hali siɲɛ kelen dɛ muru ale de ye masa kanuɲɔgɔn ye bilahi n b'a f'i ye a jɔlen ye Ala ya tabi kan a ko Ala ma a ko i ye kiraw bonya kɛ kɔni ye i ye Ibrahima wele de ko Khalilur Rahman Rahmani tiri Ala yɛrɛ ye mun kɛ ne yɛrɛ ye Ala ko kira ma n'a y'a sɔrɔ ne ye Ibrahima wele ko n teri i k'a dɔn n ye wele de ko Habibi n kanuɲɔgɔn a ko kanuɲɔgɔn ka bon ka tɛmɛ teri kan Muhamadu n b'e de fɛ bɛɛ ye e de ka di n ye bɛɛ ye wa e de ka surun naani danfɛn bɛɛ muru an bɛ dɔn ne n'a dɔnna kira ka bonyaw tɛ tɛmɛ an ɲinɛ ma bilahi fo ni min se t'an ɲinɛ o t'an b'a bɛɛ k'a la o de la n y'a fɔ silamɛw n'aw miirila k'a fɔ sanayɛlɛ kɛra bonya de ye Ala fɛ ka k'a kɛ kira ye bonyala min bɔɲɔgɔn bɛ kɛ Ala fɛ foyi ye ni kira tɛ a ye a mɛn kɛ o sura n y'a f'i ye ɲamakɔrɔ mujizaw kɛra kiraw ye a caman ba mais sanayɛlɛ ka mujizaya a ɲɔgɔnna mɛ kɛ fiyewu Ala fɛ foyi ye ni kira yɛrɛ tɛ anw de ko an bɛ kira fɛ an b'a kɔ an dan b'a la an tugura a la Ala ye bonya k'a ye min bɔɲɔgɔn bɛ kɛ foyi ye Ala fɛ o bonya sankun bɛɛ o kan ka tɛmɛ ni diɲɛ bɛ bɔ a kalama wa muru diɲɛ bɛɛ kan ka bɔ a kalama sanayɛlɛ su ko fɛn dɔ de kɛra Ala fɛ Muhamadu Mustafa ye ka bɛn bi ɲɔgɔn na don ma min bɔɲɔgɔn bɛ kɛ Ala fɛ foyi ye o sankun bɛɛ de ye bi hali mɛnɛmɛnɛw kan k'a dɔn ko su in na ye sanayɛlɛ ye kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma n'a y'a sɔrɔ anw ka kira kanu sera n'a y'a sɔrɔ an ka kira bonya k'a sera kɛnfɛ la karima fɛ i janto a la ni sanayɛlɛ su y'i sɔrɔ ɲɛnamaya la muru i ka n'i tɔ to i ye se min n'a bɛɛ kɛ k'a lahi lahara ko tɛ i b'a ye diɲɛ na yan depuis i ma sa o de la ne y'a fɔ muru ye ne ni ka taa don kaliwa la na sanayɛlɛ su ɲɛnamaya dɔrɔn i k'i bolo ja k'a fɔ n bɛ nin bɛɛ k'a lahi i bɛ min nɔfɛ o su kelen dugawu o ka bon ni san miliyɔn kelen kaliwa ye kana se ka fiyewu tajiribatu de don Sheikh Umar Seydou Coulibaly de bɛ kɛ ka kuma fɛ sanayɛlɛw n'an ko an b'a jate an ye dugawu hakɛ min fɔ a la kɛnɛ kan Ala n ye nin san wɛrɛ cɛ an bɛ fɛ i ka nin kɛ n ye nin san wɛrɛ cɛ an bɛ fɛ ka nin sɔrɔ o sanayɛlɛ min dara ɲɔgɔn kan ni Ala y'a bɛɛ karaba k'a d'an ma ni quartier kelen la yan an tɛ hakɛ dɔn muru n bɛ kɛ ka Coulibaly de fɔ a ye a ye se min na sanayɛlɛ
sanayele bunyeli la aya ke billahi ninga ni akili doro ala au meni soja ki barkada ki foki wala nyumando ni sina ye sabu ye bunye de ke au nga kirai ke be sina nyogona doma mi bunyo ngome ke foye davena o kama au bishi anyena ke ala foki barkada ni ke bunye ye mi nga kirai akeno ye doro billahi kinsi ka kollaje ala ya rabina mingi ala ka tirambela amin ka nyina mayali sidama sallallahu rasuli baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kuncɛlen maaw nisɔndiyalen maa caman layiduta ka fara Hikma diini Islamiya jɛdenw kan ka sɔrɔ ka dugawu kolo gɛlɛnw kɛ ka kan bɛɛ da ɲaani an bɛ dugawu de kɛ ala ka tɛnɛsu caman yira an na. Alhamdulillah, an bɛ dugawu de kɛ belebele yira bi ala ka an ɲɛ mɛn a la an n'a tɛmɛ ni jamana kɔnɔna kunnafoniw ye. Ministiri ɲɛma Muktar Wani ani farancɛla fanga wasabulon ni u ye CNT u ka ɲɔgɔn bɛɛ hukumu kɔnɔna ni u y'u ka lajɛrɛba ye lajɛrɛba min ni o kɛnɛ kan. Ministiri ɲɛma Muktar Wani ye a ka hakilinaba minnu bi a la jamana in yɛrɛ baaraliko ɲuman na a ye o da wasadenw ɲɛkɔrɔ munna hali sisan olu bɛ se ka bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ cogo min na ka se ka u ka jɛ di a baaraw ka se daminɛ. Hali sisan an ye o kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan ka jira aw la an bɛɛ lajɛlen kan jɛ ka ɲɛmada olu fɛ. Ministiri ɲɛma Muktar Wani ni wasadenw ka nin kumaɲɔgɔnya in kɔnɔ a ye lakaleli kɛ a ka baaraw taabolo la. Ministiri ɲɛma Muktar Wani y'a jira k'a fɔ a ka baara taabolo fɔlɔ bɛ tali kɛ lakanako de kan. O yɔrɔ in fana na hakilina 4 de b'a bolo. A fɔlɔ bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala san 2015 bɛn ni lakana sabatiliko la o lawaleyali teliyali kan. Filanan o ye ka maramafɛnw minɛ cɛmancɛyanfan ni kɔrɔyanfan kɛlɛkɛlaw la ka se ka baara d'u ma teliya la. Sabanan yɛrɛ tangakulu minnu ni olu sigilen no an ka jamana kɔnɔ ni u bɛ wele ko milice autodéfense ka olu ka kuluw ci. A 4nan bi tali kɛ an ka finitigiw carili la jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka u dɛmɛ ni baarakɛminɛnw ye ka se ka dɔ fara u ka kalanw kan baara sabati ko ɲuman kama. Muktar Wani ka baara taabolo 2nan sinsinnen don mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman de kan. A ka miirina ye jamana kɔnɔdenw mako ɲɛfɛn fɔlɔw sabatili ye misali la kɛnɛyako ji ni kuran nɔgɔyali fo ka taa se sisokow ka olu fana yiriwa. O kɔ Muktar Wani y'a yira k'a fɔ waleyaw bɛna bila sen kan min b'a to fasoden ɲumanya dusu bi don jamana kɔnɔdenw na kalan ni an ka seko ni dɔnko nasira fɛ. Yuruguyurugu kɛlɛli ani ɲanginibaliya walew kɔni o fana ye Muktar Wani miirina dɔ ye. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na hali sisan a y'a jira k'a fɔ a ka laɲiniba dɔ ye ka dɔ bɔ jamana ka musaka bɔta la. Muktar Wani ka baaraba 3nan bolodalenw ye ka se ka yɛlɛma don an ka kalanko bonnako kan. O ko la a y'a fɔ farancɛla fanga wasabulon tigilamɔgɔw ye ni o ye CNT ye k'a b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min b'a to sigi ka fɔ bɛ sabati kalan dɛmɛbagaw ni kalanko ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. A ko fana k'a bɛ fɛ ka sigi k'a fɔ ba dɔ fana labɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kalanko sabatili la. Nin kɛnɛ in kan CNT mɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka Muktar Wani ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn olu y'u ka jaabi bila kɔfɛ la n'a y'a sɔrɔ u sɔnna minisiri ɲɛma Muktar Wani ka hakilina talen ninnu ma. Février kalo tile 21 tara diɲɛ kɔnɔ ka kɛ simikan tɔgɔla don ye nanzarakan na a bɛ fɔ min ma ko langue maternelle. Ala sɔnna a don kofɔlen ɲɛnamayala an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ bonya ani karama kɔnɔ ko in bɛɛ lajɛlen tun kuntigiya tun bɛ minisiriso bolo min ni u ka baaraw ɲɛsinnen don tabiyaw ani seko ni dɔnkow fo ka taa se damuyɔrɔw olu lajɛli koɲɛw ma. An ka jɛ ka an ɲɛma da o ja tɔw fana fɛ. Février kalo tile 21 de sugantila diɲɛ selege 4 bɛɛ fɛ a kɛ simikan tɔgɔla don ye n'a bɛ fɔ a ma ko langue maternelle nanzarakan na. Ɲinɛnta baaraw laada lakilenna Mali kɔnɔ a dɔn ko kan ani an ka tabiya ye fɛn fila ye min tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na. O de la don in kɛla hakilinajigi don ye ka taa simikan nafan fɔli ma jamana ka ɲɛtaga la. Simikan i kɛra mɔgɔ ye waati min i ni mɔgɔ fɔlɔ min bɛ ɲɔgɔn na tin bɛ siri min na o y'i ba de. O de kama a bɛ fɔ simikan n'o don sera a ka ɲi an bɛɛ ka ɲagari o ko la an ka ɲagari o ko la parce que mɔgɔ i mana kɛ cogo o cogo kan o de b'i ka mɔgɔya sinsin o de b'i ka danbe o sinsin laɲini ye min ye yɛrɛ ta a kɔrɔ ka don kosɛbɛ ni yɛrɛ ta o kɔrɔ ye k'a fɔ i n'i ka dɔnko ani ka seko i n'o furu sirilen de bɛ ɲɔgɔn ma. Fɛɛrɛ bɛɛ kɛra walasa an ka ɲina
an si min kan nin kɔ an bɛ baara kɛ n'a ye an ka sow kɔnɔ mais an tɛ baara kɛ n'a ye jamana bolo kan k'a se an yɛrɛ wasa niveau ma k'a lase yɔrɔ la an yɛrɛ bɛɛ bɛ wasa min na a don a ka ɲi an ka baara k'o sira kan walisa maliden bɛɛ ka malidenya u ka se k'a ɲɛfɔ u yɛrɛ ka kan na u yɛrɛ ka tabiyaw kɔnɔ ani u yɛrɛ ka dɔnkow kɔnɔ bi bi in na a bi ko komi maliden dɔw u ka nɔ jamana kumaw la a dɔgɔyalen nɔ parce que an b'a fɔ kanw de la caman tɛ kan min faamu. Bamananw b'a fɔ cogo min ne yɛrɛ ye bamanan ye ko so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ i mana kan wɛrɛ mɛn cogo cogo n'i t'i yɛrɛ ka todunkan mɛn ou bien i ka si min kan a kɛra tɔ ka jɛ ye i ka dɔnniya ma dafa ten kosɛbɛ o de kama gouvernement tɔgɔ la ne bɛ ministre de la culture artisanat et tourisme ne de b'o représenter yan bi a ko n ka na ministre ko n ka na ka na a ka bonya fɔ u ye k'a ka dɛmɛ yira u la u bɛ dɛmɛ fɛn fɛn fɛ inshallah u pɛrɛlen don ministère pɛrɛlen don ka u dɛmɛ pour que todunkan si min ka ɲi a ka se ka yiriwa a ka se ka yakubaya jamana kɔnɔ parce que mɔgɔw bɛ professeur y'a fɔ cogo min i ka teli ka fɛn faamuya kosɛbɛ i ka si min kan na ka tɛmɛ wali wɛrɛ kan kan si min kan tɛ se ka tunun dɛ en tout cas Mali kɔnɔ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ kɛ pour que si min kan kana tunun. K'aw hakili lajigi k'a fɔ don in la ɲɛnɛmayali baaraw daminɛna Bujiba la AC 2000 kɔnɔ ka taa tɔ kuncɛ jamana gafe mara yɔrɔba kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko bibliothèque nationale yen nɔ kuma caman fɔra min bɛ se ka na ni an ka simikanw makarancogo ɲuman ye jamana kɔnɔ. Hali sisan an to jamana kɔnɔna kunnafoniw na kulu minnu bɛ yen nɔ ni olu da bɛ fɛn min ye jamana camancɛ bolo ni o ye Mopti ani Segu olu kolosumali koɲɛw na olu ye lajɛrɛ kɛ fɛn min ye Mopti ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na a ko in bɛɛ lajɛlen fana kuntigiya tun bɛ Mopti yɛrɛ marabolo ɲɛmaa bolo ni o ye gouverneur ye colonel major Abbas Danbele lajɛrɛ in kɛnɛ kan u ye san 2000 ani san 20 tɛmɛlen baara minnu ni olu bolodara minnu ɲɛna ani minnu ma ɲɛ ani fɛlɛ kura minnu ka kan ka sigi sen kan hali sisan san 2000 ni san 21 kɔnɔna na Mopti ale marabolo fɛ walasa kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa 138 minnu bɔ u sigiyɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen bɛ se sigi ka na cogo min na ani lakana badabada u bɛ se sabati Mopti ni a gun bɛɛ lajɛlen kan cogo min na an ka jɛ ka an ɲɛmada o jatɔw fana fɛ nin ɲɔgɔn lajɛrɛ in kɛnɛ kan Mopti marabolo ɲɛmaa ni o ye a gouverneur ye a bɛna kɛ sababu y'a bolo ka se ka kunnafoniya jɔnjɔnlenw di bɛɛ lajɛlen ma kulu sigilenw na minnu ni olu bɛɛ ka baaraw ɲɛsinnen don camancɛ marabolo basigili ma ani u ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya san 2000 ni san 20 tɛmɛlen na baara minnu sera ka sabati walasa gɛlɛya minnu ni u bɛ an ka camancɛ bolo kɔnɔna na Mopti ani Segu nɔgɔyaw ka don o kow la colonel major Abbas Danbele ale min ye Mopti marabolo ɲɛmaa ye ni o y'a gouverneur ye a ko lakanabaliya ni politiki ko gɛlɛya minnu bɛ yen o b'a ɲini ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni kuluw ye bɛn ni kelenya ka se ka sabati k'aw hakili lajigi k'a fɔ nin baara in kɔkɔrɔma dolen don kulu caman fɛ Abdelkader Siribe ale min tun ye nin lajɛrɛba in ko ɲɛnabɔlaba dɔ fana ye a ko fɛɛlɛ ni dabali caman ka kan ka sigi sen kan ka se ka gɛlɛyaw ban camancɛ bolo fɛ nin kɛnɛ in kan hali sisan fɛn min ye nin kumakɛla ninnu ni o ye lajɛrɛkɛlaw ye u bɛna na kuma san 2000 ani san 21 fɛɛrɛ bolodalenw fana kan camancɛ bolo gɛlɛyaw banni na nin kɛnɛ in kana na hali sisan kulu ninnu bɛɛ lajɛlen y'a laɲini dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ hakilinaw ani musakakow la walasa u ka se ka fɛɛlɛ jɔnjɔnw sigi sen kan munna kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa 100 ni maa 38 minnu bɔ u sigiyɔrɔw la olu ka se ka segin ka na u bɔyɔrɔw la nin de bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ o juma Sinajugu ale ye ja minnu sɔrɔ ka bɛn ni bi ye olu de filɛ Niger jamanaden maa 7,000,000 ani ngɔri 4 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu de bɔra ka kala fili dimanche février kalo tile 21 san 2021 ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma kalafili tako filanan ale baaraw kɔni ye maa minnu disi dan bɛ ɲana jamana ɲɛma kɔrɔ Mamadu Usman ani PNDS cɛbɔ Mohamed Bazoum. Mamadu Usman ale kɔni ye kala ta yɔrɔ la yɔrɔ min ni an k'a ma ko Birni
birni ale be Zinder ale marabolo o kɔni kɔnɔna la jamana worodugu yanfan ka taa se a kɔrɔnyanfan o kɔni ma a sinakɛ o ye Mohamed Bazoum ye ale y'a ka kala fili Faba Ɲame ale kɔni miiri dɔ o kɔni kɔnɔna la ni maa kofɔlen fila minnu filɛ u bi kɛlɛ la jɔyɔrɔ min nɔfɛ o ye Mahamadu Isufu ale sigilen do sigiyɔrɔ min na ni o ye jamana ɲɛma sigiyɔrɔ ye siga foyi kɔni ti min na u bi kɛlɛ la o de nɔfɛ Mahamadu Isu min ni a y'a yira k'a fɔ ale la bɛnnen do san 10 o kɛlen kɔfɛ jamana ɲɛmaaya la ka fanga ta k'a di maa ma bonya ani karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ woyɔ ani kiiri o kɔni ma kɛ nin na kɛ o siyɛn gale ye kabini san 1960 Niger ale jamana kɔni kɔnɔna la bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la Mahamadu Isufu ale de kɛra jamana ɲɛma gale ye jamanadenw ye danaya da min kan wa a bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ni mugu ani kisɛ ye nga Mahamadu Isufu ne kɔni bina fanga di nin cɛ kofɔlen fila in dɔra kelen ma waati nataw kɔnɔna la ni sebaya n'a yirala k'a fɔ min ye o ta Mahamadu Isufu si be san 60 ani san 8 bi a kɔni ma sɔn k'a kanbɔ fiyewu manda sabana o nɔfɛ o dun kɛra balakoba ye maa caman bolo ka sabu kɛ farafina ale tile biyanfan fɛ ni waati in na jamana ɲɛma caman y'u ka sariya sunba yɛlɛma cogo min u be se u kanbɔ manda zabana o nɔfɛ Niger kɔnɔna la bi tare o kɔni b'a la k'a fɔ sani fɛn min ye jaabi kunfɔlɔ olu waatiw seli ye. Nigeria dugu min be ni a tɔgɔ ye ko Kangara dudenw minnu denw minɛra banbaci wale tigilamaw fɛ olu kɔni ye wele bila gouvernement tigilamaw ma u ka dɛmɛ bɛɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni minɛra k'a daminɛ kabini alamusa tɛmɛnen fɔ an bi don min na i ko bi Nigeria kɛlɛkɛcɛw u kɔni kɛn bɛ ka wele ani wulikajɔw kɔni boloda Nigeria fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka ɲɛsin maaw ma maa 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minnu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra jamana cɛmancɛ yanfan ka taa a tilibiyan fan fɛ a bi tali kɛ lakɔliden dɔw kɔni na nka n'i y'a ta k'a lajɛ lakɔliden kelen bɛ yen o kɔni sera ka boli ka bɔ nin maa kofɔlen ninnu kɔni bolo lakɔliden caman jasora o cogo kelen fɛnɛ don lakɔli karamɔgɔ caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra Niger ale marabolo o kɔni kɔnɔna la Nigeria ale jamana kɔni kɔnɔna la wa a kɛra waati min ni banbaci wale tigilamaw olu kɔni kɛn bɛ ka Nigeria jamana a kɔni yanfan cɛmancɛ ani kaɲangalanfan ka olu kɔni nin degun bi ka da u kun ka kɛɲɛ ni kereya tigilamaw ka kɔrɔfɔw kɔni ye maa minnu ye jasoli kɛ finitigiw ka finiw o de tun be u la wa u ɲɛdaw bɛɛ lajɛlen kɔni tun datugunen don u nala don kalandoso kɔnɔna la kalanso min ni an ko a ma ko enseignement secondaire kalansoba dɔ araba tɛmɛnen waatiw ani tarata waatiw a kɛra sababu ye lakɔliden kelen ka o kɔni bɔnɛ a nin na o cogo kelen fɛnɛ don maa caman u kɔni taara ni olu kɔni ye maa minnu ye nin kidnapping kɛ maa 40 ani maa 2 ka maaw hakili lajigi k'a fɔ olu de jasora maa 27 olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye lakɔlidenw ye maa 3 o ye lakɔliden karamɔgɔ olu kɔni ye jamana ɲɛma Muhammadu Buhari a kɔni y'a ka nisɔngoya yira kabini araba tɛmɛnen ka ɲɛsin banbaci wale tigilamaw ka nin kɔni kɛ wale ma wa a ye wele bila hali bi ka fɛlɛ bɛɛ sigi sen kan cogo min ka se ka nin maa kofɔlen ninnu niw kɔni kisi desanburu kalo san 2020 lakɔliden 344 olu fana kɔni tun jasora Kankara ale dugu o kɔni kɔnɔna la Katina o kɛrɛfɛla o kɔni na banbaci wale tigilama Boko Haram tigilamaw kɔni fɛ minnu ka wulikajɔ kɔni ka bon bi kosɛbɛ Nigeria ale jamana kɔnɔna la. Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin ka fanga senamatɔn ma ɲɛma Alexei Navalny ale kɔni jɔra kiiri tigilamaw ɲɛfɛ kiiri tigilamaw ye kiiri jara tigɛ san 2 ani kalo 6 kaso o de dara Alexei Navalny ale kɔni kun ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin kiiri kɔni kɛnɛ kan Alexei Navalny a y'a ka nisɔngoya yira kiiri tigilamaw olu kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni kow tora nin cogoya la Rusi fanga senamatɔn
maa ɲɛma Alexei Navalny a bɛna taa fɛn min ye kasobon o kɔni kɔnɔna la baara gɛlɛnw olu bi kɛ kasobon min o kɔni na Alexei Navalny a seginna ka na Rusi jamana kɔnɔna la janvier kalo san 2021 o tɛmɛnen waati la a taalen kɔfɛ kalo 4 ɲɔgɔnna kɛ Allemagne jamana kɔnɔna la furakɛli o sira kan Alexei Navalny nɔfɛmaw a seginnen ani a minɛli fo bi u bɛ wulikajɔbaw kɔni na cogo min ni maa kofɔlen bi se bila cogoya min na Alexei Navalny a si faralen ɲɔgɔn kan san 40 ani san 4 ni sinabi ale la bi Rusi jamana kɔnɔna la o ye Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin ye. Somali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnɛ la u ka faaba Mogadiscio nisɔgoya taamakɛlaw ka taa se finitigilakaw ma olu kɔni sera ɲama ka kɛɲɛ kɛ ni fanga sɛnɛmatɔ maaw ka wulikajɔba dɔ ye min na u b'a yira k'a fɔ u ma jɛn ni jamana ɲɛma kalafili bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ maaw hakili lajigi k'a fɔ jamana ɲɛma kalafili baaraw tun ka ɲi ka kɛ Somali ale jamana kɔnɔna la ka bɛn février kalo san 2021 tile 8 o tɛmɛnen kɔni ma nka jamana ɲɛma Mohamed Abdullahi Mohamed ni bɛɛ lajɛlen bi a dɔ Farmajo la ale n'a ka cɛdenw u kɔni ma se ka kalafili baaraw ka olu kɔni kɛ i n'a fɔ a ka ɲi ka kɛ cogoya min na o daminɛ don kana bila bi la sa fanga sɛnɛmatɔ maaw de kɛn bɛ ka wele bila jamana ɲɛma Farmajo ma a ka se ka baara bila ka sabu kɛ a ka manda o kɔni banna bɛn ani mankan tun dara faaba kɔnɔna la gouvernement ale tun ye jaseere da fanga sɛnɛmatɔ kulu ninnu ye k'a fɔ u kana nisɔgoya taama foyi kɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ lahalayaw olu kɔni ye sigikafɔba dɔ o tun ka ɲi ka kɛ jamana ɲɛma Farmajo ani marabolo ɲɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka se ka jamana bɔ ni gɛlɛyaba in kɔnɔna la lamusa tɛmɛnen ka dugu jɛ juma la i b'a ye k'a fɔ ni fan fila maaw Farmajo fanfɛ maaw ani marabolo tigilamaw a bi tali kɛ fanga sɛnɛmatɔ maaw la u ye ɲɔgɔn jalaki kosɛbɛ kosɛbɛ gouvernement somalien maaw kɔni y'a la sɛbɛntiya kunnafoniya gafe dɔ kɔni kɔnɔna la min sen fɛ u bɛ jalakili ta k'a ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma minnu ka dɛmɛ bi fanga sɛnɛmatɔ maaw ye k'a fɔ u ye Mogadiscio fan dɔ kɔni yuguba kosɛbɛ fanga sɛnɛmatɔ maaw u ye o kɔrɔfɔ in nkalontigiya o fana ye jalakili bolo kɔni ta k'a ɲɛsin fɛn min ye Farmajo a n'ala ka cɛdenw olu kɔni ma nin kɛlɛ ani nin seɲɔgɔnma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ Somali gouvernement tigilamaw ni o y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni ye kow bɛɛ lajɛlen kɔni dalakuru. Soudan du Sud ale jamana kɔnɔna la diɲɛ seleke 4 bolofara Conseil des droits de l'homme o maa kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ u jɔrɔlen don kosɛbɛ Soudan du Sud a yɛrɛ dama kɛlɛ o kɔni na an bi waati min na i ko bi ka maaw hakili lajigi k'a fɔ gouvernement d'union nationale o sigilen sen kan Soudan du Sud jamana kɔnɔna la o san kelen o muɲamuɲa baaraw olu kɔni bi senna nin waati in na nka o ni a taw ta yɛrɛ dama kɛlɛ an k'a ma violence communautaire o kɔni ɲɔ ɲɛlen don bi kosɛbɛ Soudan du Sud ale jamana o kɔni kɔnɔna la diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw ye jaseere ka o kɔni da maa minnu b'a la ka bin maaw kan k'a sɔrɔ u ma foyi kɛ u la u k'u u janto u yɔrɔ la ni tɛgɛ dara maa kan Soudan du Sud jamana kɔnɔna la nin kɛwale ninnu kɔni na a bɛna kɛ ko ye ko min ni a bi gɛlɛya kosɛbɛ ne Soudan du Sud jamana ta k'a lajɛ jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko Conseil des droits de l'homme olu kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye bingani waleya ninnu ta k'a lajɛ a bi ɲɛsin an balakaw ani denmisɛn fitininw olu de ma sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen Soudan du Sud jamana kɔnɔna la bi bɛɛ lajɛlen kɔni jɔrɔlen don k'a sabuya kɛ ni bingani waleya ninnu kɔni. Hɔrɔnya jabarani suwandibaw anw ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɛn bi tɛnɛ ma ni de bɛ dansigi kɛ olu la kiraw ni nabiɲumanw cɛn taba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulubali belebele ni a ka denbaya ni waati na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma ko kura ni Ala sɔnna kibaru minnu bɛ ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Ala sɔnna tɛnɛ don kalam
o baaraw la tɛmɛna silamɛya duba kɔnɔ sini kunnafoniyaw kɛnɛ kan an bi o jaw jira aw la ka taa se wajulu kɛnɛ belebele o labɛnw yɛrɛ bi senna ni waati na kalabankorokaw fɛ yen nɔ ni ala subhanahu wa taala ka diɲɛ ye ni ala ye alamusa don jira an na sa min ni o bɛ bɛn arajaba kalo tile 13 ma san 1442 kira ka hijira san jati la février kalo tile 25 san 2021 belebele bɛna wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya para jikɔrɔ ni kaw fɛ yen nɔ ni ala sɔnna juma sa silamɛya kalo 7 tile 14 san 1442 kira ka hijira san jati la ni o bi bɛn fɛn min ye février kalo tile 26 ma san 2021 belebele bɛna wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya kana jigilakaw fɛ yen sibiri février fɛn min ye silamɛya kalo 7 arajaba kalo tile 15 sa san 1442 kira ka hijira san jati la février kalo tile 27 belebele a n'a npanmuru fosi moribabugu kaw fɛ yen nɔ kari ni o bi bɛn tɛnɛsuma o kalankɛnɛ bi sigi silamɛya kalo 7 tile 16 arajaba kalo san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bi bɛn février kalo tile 28 ma o wajulu kɛnɛ bi ɲɛnamaya belebele yɛrɛ ka silamɛya du belebele in dala ni ala subhanahu wa taala ka diɲɛ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ la tɛnɛ sa ni o bi bɛn silamɛya kalo 7 tile 17 ma san 1442 kira ka hijira san jati la ni o bi bɛn février kalo tile 19 ma san 2020 tɛnɛ don kalan laada min bi silamɛya duba kɔnɔ o baaraw na latɛmɛ ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen kunfori hɛrɛ ani baden kɔnɔ isra walimiraji ni o ye kira ka sanayɛlɛ ni ala sɔnna marisi kalo tile 10 arabadu an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bako jukɔrɔni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ o dugujɛ ni o ye alamusa ye sa marisi kalo tile 11 sanayɛlɛ baaraw bɛ kuncɛni don kalan kɛnɛba sigili bako jukɔrɔni hɛrɛma kɔnɔ mangurutu la fariku yɛrɛ ka misiri belebele in kɔnɔ ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ nin de bɛ dansigi kɛ su in na kunnafoniw na sini ni waati kelen na an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye belebele hali sisan an bɛ a fo ka koɲuman dɔn a ka wulikajɔ ani a ka cɛsiri la mamadu diinɛ ale nɔfɛ diinɛ donbaw bɛɛ lajɛlen bɛ se kɛ tilekan tilew ye cogo min na faruku min ni ale tile bɔlen de mamadu diinɛ donbaw bɛɛ lajɛlen filefile la ani ka bɛɛ lajɛlen kɛ tilegan tilew ye dogo tɛna don minnu na bilen sani diɲɛ wuli cɛ ala ka an ɲɛmɛ belebele ni a bɔna kelen kelen bɛɛ lajɛlen na su hɛrɛ o bɛ masa ramani bolo ala ka di ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka kɛ fariku n'a bɔna sanuman barika ni o hɔrɔma kosɔn k'a kolosuma k'a basigi sɔli ala rasuli